ko ma flab dugu ko mbangane ya awo bi mambla awo olu be se ka kuma fo mene o se ka gu amba ku jenu ko dina fana mba fo duguti ifa wala nyena ko duguti kan ko so dunan o te duna embli e jogodi e nade ko duguti fa wala le nya o te duna e o mu o dugule ko te o de fora ya fe ko duna mba fo duguti ifa wala nyena duguti re ba wala ya fo fa o te duna o te duna embli o gere ku nga ke duguti o gere ka ke duguti awo jogodi ça va ami do nyuma nabi vie tarata jouer kalo clé mugan ani woro samba flali ni mugan ani fla nam ayo sisan l'histoire ngota fasore ka fasiri ale musababi esora ale kuma le no faminga wodi chamanche fanga ko ni tabolo ye akum konna na colonel Assimi Goïta ni ale ko ni jamana nyamo ko na mo gatimna igo sisanko ale ko ni gouverneur ko ni fara nyogonga no marabolo nyamo ko yobsika masala gela mumbe ka marabolo kan ka nyafoli ke ola chuko mina yera ka foko nogola ja ko ni senfa la seli kon ke kuku waklito uka marabolo ko na wasate la nyini munu ko ni la sabatile hono chama cha fanga mo fa apseka wale ya choko minna ale bi ani esorbeto no konfe metalike conseil économique social et culturel olu koninka nyola jeba koni ni oye session extraordinaire koni o baro koni ndamne na yela ka fo baro koni fama na sinsin feminga odiye ka yelema koni do bureau koni tagabolo ola esor aleka la seli odo l'indépendant taye jume bisomadana indépendant ale kumaleno feminga ko abe nyininga na kalu kele koni bo amargo koni willa ka bo malika ko nga o benata fan koni songo koni mbeka yele yela ka fo metalike ko transport koni songo yele di ko o koni glone be Ukraine ale ni Russie koni ka kele konna ka sabuke tajiko ta fanfela oye indépendant alibi ani abeto no konfe wasa metalike kase ka tension koni na jiki metalike chamacha fanga moko aleni mamunu koni te chamacha fanga koni fe wasa ka obaro koni ke metalike oni le secrétaire général mi chargé le no wasa be alin kila be se kana choko mina ko koni kanga na mali koni na wasa ka masala koni ke ni chamacha fanga nyamoko oluye alibi ani indépendant beto no fait politique kota fanfelana politique tombe ni abfama ko yelema ola ira ka foko amugati mna iko sisa ko ninte sente ko ni bunya wagati ko ni oye ka dofra ajama kulu ko ni kan ko ninte a wagati ye indépendant alibi ani abetu no fait ira ka fo kimenu ko ni hukumu ko na ko kalanso krenkrena la munu olunya shinu no kenna ko mani oye école de santé oye ko école so shaking ayira ka fo ko olu ko nintena examen ko ninke ka sabu ka ku ka sebon ko ni masoro jelia usira oka indépendant ale kala selidu aywa ni indépendant glacier de l'indicateur de renouveau que la célie est jume somadana indicateur de renouveau avec mana femi ha odi amta lambidu jemakaw olufe no oluka metalike uka chef de poste médical ni oye uka chef de poste kenya kota fanfelana ko ale ko ni bonena anina ma marama fenti do fe aka suda yere konina indicateur de renouveau alika la selido alibi ani indicateur de renouveau beto non fait c'est ça amta segu ni bamako sera konka ni oye RN6 route nationale 6 ira ka foko joen kalo kon na accident nunu kon kera aka ka kera sababu ye ka mako keme aleni ta ani saba olu koni jukina kuma nani olu koni nintora alla alibi ani indicateur de renouveau beto non fait Mali alini Guinée au boulot du Normand qu'on ne sait qu'à Choko Mino Munkonana ministre mini alenya shinu no seraba ko nyana bolimani oye Dambele Madina Sissoko ko ale ko me tamana mo gatimna ikotisa ginde ka olu koninka por o konna ola
Indicateur du renouveau alibi amto no konfe na kanabala hukumu kondana iraka foku mamancha wale koni chamomega fara oka mali kondana odo hukumu kondana Yakuba Katile ni alekoni UNTM nyemogo bakoni ni conseil économique social culturel fena nyemogo koni ndo ale wele mata konke kwame wakati mna yuko sisa ko malion koni makube bolodi nyogoma de la wasa la kanabala yankasega fere soro ala choko minna Indicateur du renouveau alibi ambeto no konfe kimeni mina famako brevet de technicien en sciences de la santé ni ale baro koni damne na yira ka foko Kenya kalanso sheki ulu koni ma yamaruani ngani kimeni ko folenke ka sabuka ko sebon koni ko ustro choko ulu ma nye Indicateur du renouveau ale ka la seli odo Nayo bla le reporter angole jemumba kono bison danade Reporter Alef Maleno Ferminga ODE ko Asimi ale gouverneur koni fara nyokonga ninga sika masala koni keni uye uka marabolo olu tabulula ale ni yelema munun kainga buluda akonna na reporter aleka la selido alibi ani reporter beto non fe yera ka foko amawati mne ko sisa Antonio Guterres aleka danga koni ko okainga na Malila reporter aleka la selido alibi ana do to non fe reporter ay reka foko bamacha wale koni ko obeka cha malikonna ko konnana ko amugati mna ko sisa ko nite politique kele koni wakati koni ye reporter aleka la selido Nouvel Horizon ale kumana munde kambi so modena Nouvel Horizon ale kumana feminga ODE korwar finti laka binani ani koronto mununi olukon minana Bamako aéroport konna jouer kalo clétan temene ale kemeka nyiningal koni tam ko yala ko munusma be ka je jumenike point d'interrogation B. Nouvel Horizon alibi ani abeto nyokon fe ko wasa fasoka chake da olubisega seki marabulu olu konnana choko mina hodo mu konnana ko asimingo itali koni gouverneur koni faranonga wasa kaseka masalanu uye aleninka seka adon gele munumbe uka marabulu konnana wasa ferepseka soro gele ko folo olula choko mina Nouvel Horizon alibi ani abeto non fe la kanabala o mun konnana ko finti la kawni krenkrene ala polisu mo ko lu ko ni wulika jo barado ko ni ke falaje ale grabal ko ni konnana wasa kasikata sege li barado ka ulu boluda Nouvel Horizon ale ka la selido Le républicain ale musabe Républicain ale kumana femin kan ko anga finti la ka wulika jo ko ni kera sababu ni ka dankari ko ni ke bamanchi wale do koni na mi ni ol kon ko be ka ke douanzan koro ti sevare ka wolu fe fogata se bafu segu ale ni kolo kanini kati ku ka wule ka do koni fanga buara wasa ni bamanchi wale nunun koni ka se ka dankare ke ala choko minna Républicain ale ka la selido alibi ani républicain beto no fe ambe wakati mna ko sisa ko société civile mo ko ni keme ka lanyini krenkrene ko ni ke chamanche fanga mo ko fe wasa useka unyeshin lakana ale ni kalata olu baro la beni ma choko mina républicain ale ka la selido Bamako wula le soir de Bamako soir de Bamako ale kumana feminka ODE ka usira kwani abe wakati mna iko sisa ko bamanchi wale ka ba kwani keme ka dankan ke moko kwani na krenkrena na ku kon keme am wakati mna iko sisa ga ko ulu fe no ku keme ka civilu de kwani ke metalika u ka siblu kwani ye sisa ko akwani kera sababu ye ninka maduru kwani bone anina intilitika ulu fe no ga umara ula so de Bamako ale ka la selido alibi yani soir de Bamako beto non kon fe ayira ka fo kulumbe na bafama ko mouvement yera wulu debout sur les remparts ni ale ko ni wakati ko ndi ministre mako ma ukuka minon ko ni cheka bo Malila o mun kon nana américain Claude commissaire ale ko ni la selike ko ministre ga takali ko kon besika ke sababu ni ga ke autant ko ni ka intervention ko ni Malila soir de Bamako ale ka la selido alibi ani soir de Bamako beto no kon fe la kana balia koni ta fanfelana ayira ka fo koni bamanchika ba moko koni kardo koni ataki mini akera kunungo ko ayira kera sababu ninka maduru koni bone anina soirée Bamako aleka la selido amba kuncheni Mali tribune
Mali Tribune ale kuma le no fɛn min kan o de ye kate ka ni ale atakera juma kɔni tɛmɛnen ale y'a yira k'a fɔ ko ni wale min kɔni kɛlen filɛ nin ye ko a ka ɲi ka maa kɔni siran Mali Tribune ale ka laseli do hali bi ani Mali Tribune bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale y'a yira k'a fɔ ko dɔ farale taji sɔngɔ kɔni kan ko maaw kɔni ka ɲi ka u sigi ni metalikɛ transport olu kɔni fɛnɛ sɔngɔ o yɛlɛni ye Mali Tribune ale ka laseli do an bɛ saloli kɛ n'ale ye ayiwa n'i ye saloli kɛ n'a ye n b'o minɛ o tɛ baasi ye ni tilegan na sera an muguna ɲɛɲɛ n'i y'o tɛmɛ ka sara da mɔgɔw bɔ a lamɛn mais sisan n bɛ taa ni ye zone industrielle la i bɛ zone industrielle dɔn wa zone industrielle Bamako zone industrielle i b'o dɔn so a tɛ fɛngɛ la a bɛ min Sotiba route de Sotiba zone industrielle fɔlɔ sisan tɛ dɛ parce que sisan Segu u sera la u bɛ zone industrielle dɔ dilan o yɔrɔ la awɔ u bɛ fo kɔfɛ mais o usine mais fɔlɔ ka taa 65 ka na jusqu'en 90 Mali la yan n'a fɔra ma zone industrielle o ye Sotiba sira de ye parce que Mali usine bɛɛ tun bɛ o sira kelen kan k'a daminɛ ni Mali gaz la ka taa n'a ye Sonatam la ka tɛmɛ n'a ye a bɛ fɔ cogo di Malilait ayi Somapil ka taa n'a ye Malilait bɛ daminɛ i bɛ tɛmɛ Mali gaz ka taa Somapil la ka taa Malilait la ka taa usine de comment fɔ cogo di Sada Diallo usine la ka taa Métal Soudan ninnu na ka taa Omo ninnu na ka taa Bataxi la ka tɛmɛ ka taa fo usine fura la donc usine tun bɛ o sira de kan donc o de tun ko zone industrielle route de Sotiba ale tun bɛ taa Sotiba Sotiba ye Babilini kɔrɔ tun bɛ yɔrɔ min na dɔgɔya donc o de tun ye usine kɛ sira ye maintenant usine bɛ yɔrɔ bon o ye usine éparpillée sinon fɔlɔ kɔni n'i y'a mɛn route de Sotiba c'est la route de zone industrielle parce que c'est là-bas qu'il y avait les industries du Mali le premier industriel et la première usine appartient à Sada Diallo c'était l'usine de vinaigre et de l'eau de javel Sada Diallo de fɔlɔ mu ye usine dayɛlɛ ale tɔgɔ la mais yanni ale ka dayɛlɛ k'a sɔrɔ faso yɛrɛ y'a kɛ usine dayɛlɛ voilà fɔ mɔgɔw ko don parce que faso y'a kɛ usine de fɔlɔ an ka gouvernement fɔlɔ olu yɛrɛ usine dayɛlɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ la pour que ka bayɛlɛma kɛ o ye usine fɔlɔ dayɛlɛ Sokaram u y'a dayɛlɛ Bagineda o ye pour conservation des jus et fruits u y'o dayɛlɛ après u ye usine d'allumettes dayɛlɛ usine de cigarette dayɛlɛ lendo u ye o kɔfɛ u ye tamali dayɛlɛ usine mun dayɛlɛ a ka ca olu ka waati la maintenant route de Sotiba a selekɛnin na bagan faga yɔrɔ bɛ u b'a fɔ abattoir a bɛ droite fɛ a bɛ n'i nana i bɛ taa droite fɛ sinon n'i bɔra yan sisan i bɛ taa bin yan kan direct n'i bɔra anw fɛ abattoir frigorifique o y'a jɔ yan mun na parce que ni baganw kantigɛra olu ka ɲɔgɔn n'u fɛn tun kan ka taa u ye fɛɛrɛ de kɛ ka abattoir jɔ k'a jɔ bada la pour que ji bɛ se ka sɔrɔ watɛlemani na ko bɛ se ka kɛ minnu fagara k'olu ko sanuya ka fɛɛrɛ kɛ u ka nɔgɔw la o de kama u nana ye bada la ale abattoir kelen ni Modibo Keïta de a inauguré le 26 juillet 1965 ouais waati min na u b'a en 1965 u y'a dayɛlɛ don min na ale ɲɔgɔn abattoir tun tɛ Afrique occidentale française c'était l'abattoir le plus moderne de l'Afrique occidentale française an ka sous-région na ale ɲɔgɔn abattoir tun tɛ a bɛ dayɛlɛ don min na a y'a sɔrɔ ambassadeur de France mun bɛ yan ale tɔgɔ ye Pierre Pellet ministre de la santé mun bɛ kɛnɛya ministre la ale tɔgɔ ye Somini Dolo ani Modibo Keïta yɛrɛ n'a ka jama olu de taara o kurubɔn kari kɛ o yɔrɔ la o abattoir na directeur fɔlɔ tun ye Cheikhna Keïta ye ale ye directeur de ye abattoir yɛrɛ u y'a di ka kalifa société mun ma société tɔgɔ SONEA c'est-à-dire la Société nationale pour l'exploitation des abattoirs. Abattoir dilanlen waati min na ale dilanlen mun na ka Mali bɛɛ ka Bamako ni Segu ni bɛɛ di sogo la ni sogo n'an taara dira u bɛ taa ni sogo Abidjan u bɛ taa n'a ye Mauritanie u bɛ taa ni sogo Burkina an bɛ taa sogo di o sogo bɛɛ bɛ fɛ ka ɲɛ abattoir an ka abattoir kelen na ka taa sogo di ninnu bɛɛ ma i y'a faamu abattoir ninnu bannen ko Modibo ye projet de kɛ n'o banna abattoir de Segu bɛ jɔ abattoir de Mopti, abattoir de Gao et abattoir de Kay.
ale ɲɔgɔn kan ka jɔ ninnu bɛɛ la ni région na ninnu bɛɛ la abattoir n'a u tilala fana golo mun bɛ bɔ baganw kan a kɛra baw a kɛra misiw a kɛra saga ye o golo de bɛ dilan ka taa di Tamali ma Tamali u y'o créé la tannerie du Mali olu fana bɛ golo de dilan golo belebele n'u y'o dilan olu bɛ taa feere Ghana ka taa n'a ye Sénégal France Italie a to u yɛrɛ b'a dilan u bɛ samara sadasu samara dilan ka sadasu ceinture dilan ka civil ka samara dilan sandal bɛ dilan soulier bɛ dilan ceinture bɛ dilan u tun b'o dilan yan k'a fɛrɛ an ma sokɔnɔ la o samara fana tun cɛ ka ɲi an ka sadasu tun bɛ mɛn fɔlɔ parce que a bɛ kɛ ni golo ye yɛrɛ golo bɛ dilan ye a nafa kun de y'o ye mais mun taalen ɲɛfɛ fɛn bɛɛ tiɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ tiɲɛna taalen ɲɛfɛ fɛn bɛɛ tiɲɛna abattoir yɛrɛ fo abattoir filanan sɔrɔ la abattoir yɛrɛ mɔgɔ y'a bila kɔsɛne de o y'a minɛ k'a dilan dɔɔni ka dilan tuguni mɔgɔw b'u ka sogo faga la u yɛrɛ ye mɔgɔw bɛ b'u saga faga ce qui n'est pas normal fana wagati na fu b'a publier ko ni tampon tɛ sogo min kan ko mɔgɔw kana san o bɛ kɛ kun ye walasa abattoir baara bɛ se ka don non abattoir tɛ abattoir tɛ dɛ parce que abattoir ka nafa ye jumɛn ye abattoir ka nafa fɔlɔ ye jumɛn i b'a dɔn sogo kantigɛ a kantigɛra yɔrɔ min na a kantigɛra cogo min na condition cogo jumɛn a bɛ kantigɛ ye fɔlɔ a filanan abattoir bɛ ingénieur vétérinaire ni infirmier vétérinaire olu bɛ bagan sɛgɛsɛgɛ a kɛnɛma fɔlɔ n'a sara fana n'u y'a kantigɛ a sogo b'o sɛgɛsɛgɛ ni bana t'a la ni bana tɛ mun na u bɛ tampon de kɛ o la olu bɛ se ka yamaruya di ka taa feere parce que bana dɔw bɛ n'u y'a ye bagan bana dɔw bɛ yɛlɛma hadamadenw kan donc a kun de y'o ye donc sogo jɛlen don a kantigɛra min i b'a dɔn a kantigɛra cogo i dalen don kɛ bana t'a la a sanulen don a bɛ se ka dun a kun de y'o ye mais mɔgɔw m'o faamu et puis n'i taara n'a ye fana hali i taa n'a ye o da ka di la parce que a sɔngɔ ma ca o sisan yɛrɛ ni saga u b'a don ale kantigɛ sɔngɔ ye 140 ba ani saga ni misi don o de ye 800 ani 940 4700 4700 o de tɛ yan voilà donc ale yɛrɛ sɔngɔ ma alors que n'i taara n'a e fɛ yɛrɛ i bɛ taa boucher mun ɲini i bɛ mun d'a ma o ka ca n'o ye o ka ca n'o ye parce que ale t'a kɛ ka ɲa après a b'a ko yɔrɔ bɛ nɔgɔ a bɛ yɔrɔ bɛɛ kɛ joli ye kɛ yɔrɔ bɛɛ kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ bɛ to aw bolo a tɛ taa bon est-ce que misi kelen fagali sisan ni boucher kelen fɛ est-ce que a bɛ 1500 jɔ 1500 alors que n'i taara abattoir la a jɛlen don nɔgɔ tɛ kɛ joli tɛ to et puis i tɛ 1000 sara 940 et puis a bɛ kɛ minɛn ɲɛnama la k'a d'i ma et puis u b'a sɛgɛsɛgɛ fana k'a sɛgɛsɛgɛ fana i dalen don e kɔni voilà donc fo mɔgɔw k'o de faamu ni mɔgɔw m'o faamu baara bɛ gɛlɛya voilà parce que n'i taara bagan san i yɛrɛ ma i t'a dɔn ni bagan ye banabaatɔ bagan ye i t'a dɔn ni bana mun b'a la bana mun bɛ yɛlɛma i t'o dɔn alors que n'a taara abattoir la nin bɛɛ bɛ sɛgɛsɛgɛ sogo jɛlen sanuya de bɛ d'i ma et puis nɔgɔ t'i ma i tɛ taa nɔgɔ bɔ i tɛ taa yɔrɔ jɔ i tɛ yɔrɔ jusi alors i m'a ye ni a bɛ fɔ cogo di seli nana a kɛra seliba o seli fitinin ye bagan mun bɛ kantigɛ karew kɔnɔ u bɛ misi bɔ to yen u bɛ fɛn bɛɛ to ni san y'a gosi a kasa a tɛ se ka alors n'u taara n'a batɔ la kasa t'a la olu b'a traité a ɲɛma yɔrɔ bɔ a kɛ kun dɔ ye fo mɔgɔw k'o faamu mais maintenant fɛn kelen mun bɛ sisan mun man ɲi u k'a dabila abattoir b'a ka baara kɛ k'a ɲa n'a y'a di waye mun ye a b'a fɔ boucher olu k'a taa abattoir la ka taa n'u ka feere yɔrɔ o de cɛ man ɲi ka taa abattoir la ka taa n'u ka feere yɔrɔ la a taa cogo de man ɲi dɔw b'a kɛ moto jakarta kɛ k'u sen d'a kan dɔw b'a kɛ jakarta dɔw b'u d'a kan non donc o fana fo u ka condition changer voilà condition d'approvisionnement olu n'o o kɔni fɔ ne bɛ to comme ne bɛna sɔngɔ la fɛ ne b'u ye o a bɛ jakarta de kɛ cɛ sen b'a kan a tɛ mana la a tɛ bɔrɔ la a tɛ foyi la voilà donc fo k'a kɛ bɔrɔ la k'a kɛ mana la donc k'a sanuya ka taa feere mɔgɔw ma donc o de tɛ kɛ sisan donc n b'a fɛ k'o de fɔ donc abattoir nafa ka bon dɛ mɔgɔw kana fɔ ba a nafa ka bon mais an da nin tan t'an bolo sisan koyi o t'an bolo cogo di ka misi doni ka taa n'a ye abattoir la n'a fɔra ko e ka bɔ n'i ka misi ye falajɛ k'o kɛ ka taa n'o ye abattoir o ye kelen kɛ ba kɔfɛ o o temps de tɛ yen u b'a fɔ o transport n'o fɛn o bɛɛ ye temps perdu de donc an b'a banabaatɔ faga ka banabaatɔ dun don dɔ a fana bɛ kɛ banabaatɔ ye o de don kɛ ala k'an kisi o la amin kanbɛn merci